Bonjour, bonsoir. Nous allons essayer, j'aime bien cette expression, essayer. Nous allons essayer une fois de plus de décortiquer ensemble un élément important qui, curieusement, est pratiquement passé sous silence. C'est tout à l'heure, là, lorsque j'ai fini la première partie de mon direct, au moment où j'étais sur le point de me déconnecter et puis me relaxer un peu pour suivre la télé et puis les réseaux sociaux à partir de mon moniteur de télé. Et puis, du coup, il y a comme quelque chose d'un goût inachevé. Alors, je me posais la question, qu'est-ce que je n'ai pas fait? Qu'est-ce que j'aurais dû faire? Et puis, je ne me retrouvais pas. Et puis, du coup, je rentre dans mon téléphone et je découvre le message. Et puis, je vais sur les réseaux sociaux. Je vois que les gens en parlent un peu. Donc, Basité, amena essayer ka rapidement, quand on a kuma kungurundo tu as akuma kuntige kunu, nima fili kunu. Tu as yirango Ivoirien ani Malien, où tu as sur Togo, Lomé, Foria Sungé, tu as wele katakuma. Nyoye kon la, kuma chama fola. Maintenant, ndamara akuma wala kunu. Sisande, ni sigimbe, ntlale nga direct folola. Abe comme phénomène le kui matla phénomène tumé tungangi damakole mi damakola. Et puis nana et nedo. Et puis en même temps, il y avait message warela, ntu muna be mume o daut loka. Parce que morobe abu nyena ko Keita bina réseau quand kayere fort. Mente jigolu là parce que ni moroma kala ni te fendon ni fen barka ka bo I ka familiali ni ka loniama avec e nyana mogombe kumana katik la mogobe ka yere te. Dans tous les cas, est-ce que mogobe djiangono ma yere katime Donald Trump ka abaga na follow diabo aba yere. Mais ni à la fin ni fin di Keita ma ko dogo mogo la ntisi nega cheateo men fo dogo du nga cheate nga foi dingelite ala rede ne te ka anoya ne. Donc munu hakili ka dogo munu te familialité ni kuma fo ou ma délicat parce que mogo do be ulu ka jelatika la ikanga ni tiembena ikanga tien ka adogo doni ka maki doni ka essaye ka fani bria kan doni ka yoro do dogo mais tien bena abena chugomina alaba yirele chugomina alaba dima chugomina ebito dogo mina iba essaye kibe fani bria ka yoro do dogo mina ibo kemuna tien bena chugomina iba wala chugodila. Parce que Niko Kibe sera moronien qui banga kuma. Bilai ni dali kaburu kono dongodo. Ni dali kaburu kono dongodo. Alaka meleko ubi nyininga. Odon. Odon fefebe naganagakana. Ni shitna ki kerefe. Ekele ani kewale. Ekele ani chien. Ekele ani galon. Ekele ani meleke ibe nyininga. I nembe kuma odon. I farsugo be kuma odon. Ni tunya de ba fo subana la jane ni kojugu barike. Ne tunya do odo. Ntu me singa chien fo. Ne be siranjo ni nyeka fo konte chien fo. Ka don kon laba e bogode. O bogo kele ndani ala. Ala ka chide mi na nyini ngandala kana. Don mogolangolo be bo. Kone ka chien koko ko dogo ka fani biro fandola ka keta yoro dola ntake bintake sini.
Ninga chien fo be mogom toro ma ngini fe ala kama I désabonné kana nga fo dengele laje mais ni nana kibene la goshi chien kan na chien ni ala ka chien de do mini ala to nyongona ala ka nga mke ala bodo nga kuma bidne nde la ka foye ali binya kuma fo mais ala nga chien bangi comme bi tien chien folo e antu me appelu la mais ma fe feni nga fe no yira la appelina parce que doyen woli 600 a un son hakili de la o koro ko keita te fembe do ne atila mo bina yere donga kuma konana a un son hakili la ako ikana appelin ge dongodo kle kele kle fla o kele o tien amena ko chugola flana ni appel be domina ibe sujet de l'état ka fo bi amina kuma ni kan alors ni mogo me weleli ke natna kuma o kan nabna kuma fen were de kan aydo danga dumbe ayo ngu genga boya alors voilà amana donc non mais amina o de ke sisan amina do simbo fena do te horon ko do mo langolo fe be na mbu be bloqué alors donc comme ya fo chugo mina ni kuma fo ala barkala ni chien bi ka kuma kono ala bi demenay mais on te kuma parce que ama fait kan yere subhanallah mo gombe mo keta do ibaro ko yere te la gauche il frente on me kuma de pour que munu ban kuna bi ala ku son hakili nyuma ni famille nyuma ne keta mago dengelite ma fo me sigoka no be mo gom toro ko tigi toro ne mago dengelite kata sigi ko mi baraka ni mo ni ala yala tiga dongo do mo shi sogota la keta be siga baraka ni munu ganga baraka keta no lubo baraka mais ne ka kuma be yoram keta do keta to mo woro be woni munu be siga baraka mo woro be munu be siku deme parce que ni nana fanga la comme fanga mankuna anana chugo mina ambado modi fo kala tamake ni tobu ba fo mako election make munu tuman kuna korole on de wilangam tu fe surasu nana ndeme kuga fanga ka asonsuru ulure fangata donc yoro do be amba yero la na wa fe au ka baraka ke kanye au ka famia parce que au de nana ka o fara jamana deunga ko munu be ka jamana deun tonyo ku ka sabali ku ka fanga ku ka job ti ko au yere ni jamana deun kabina bara abina yelema do bara taga bolula abe fo de ma ko les forces du changement non nana kabe yelema do bara ke chugola ni on nyebala yelema tika doala ni on nyebala bara be ka kina fo korole ni on nyebala jamana dun tika jate kodola ma fo ati sabali ayato angaw deme ka au kuma kan ni au baraka chugo kala se jamana dun loka kala se jamana dun nyega ni bolo te bashi o te kojuwi na ko keita maganga fari ay keita toy ani munu be se ka bela anolu ka bela pour que donc ay jota mina ay no domina
Dans le seconde, mais colonial abo jona quoi parce que ni mo do be ni be kuma fait nous te kuma la main. Voilà, aucun autre. N'a te kuma ma be kuma merci. Alors donc pour que barab se katanye chugomina. Keita kelinte. Keita ni fin be ni bara kelina ambe de se kan bolo di nyongoma. Pour que jamana donga se ka famille ni mansoro. Avec ma transition ga fonga tagabolo la. Mais aïni yoro la main. Aïni yoro la main. Je parle pas français, tu me payes pour parler français. Alors donc aïni yoro la main. Mina ni kal nanzarakan la ka tla ka a wala wala ye bamanangana. Ni à l'entame de ses propos, le secrétaire général du ministère de la Refondation de l'État, chargé des relations avec les institutions, Abraham Bengali, a déclaré qu'il est plus que nécessaire d'initier les agents de l'administration aux techniques de communication institutionnelle. Aux techniques de communication institutionnelle. Surtout, au regard du contexte de crise multiforme que traverse le Mali, selon lui, cette crise a été exacerbée par de fausses informations et des rumeurs, mais également des commentaires et déclarations tout azimut. Mina Joy. La nature a horreur du vide. Kanyina nga nyomoko fe. Anga barata bolo anga yelema. Aflene de. Uya yiraya. Ko administration barakedon. Ko ku kala. Communication kechugola. Ku kala a technique la. Akanga kechugomina. Kuma kanga la se chugomina. Sirajman de kanga taka kuma la se. Pour éviter la désinformation, la mauvaise information, l'intoxication, la manipulation de l'information. Au bébé n'a parce que Balat et Kuma Tarabolo ama sigikanye. Administration Doronteo, transition Berero. Donc, il a décidé qu'on a administration Baragedon, qu'on a Kalan, communication Ketchugola. Il est plus que nécessaire d'initier les agents de l'administration aux techniques de communication institutionnelle. Mais, allez, Philippe Niorola, technique institutionnelle de Ronto. Administration, institution de Ronto. Jamana don vremina qui va sur Chugodi. Communiquer, c'est venir dans le il y a une façon de communiquer. Il y a une manière de communiquer. Il y a des voies de communication. Il y a des canaux de transmission de la communication. Albi, Ama Nyunoufe, Akadanye, Kademeke, comme disent les Blancs, permettez-moi, ou du moins aidez-moi à vous aider. Ayato, on fait un petit fitinimna. Angase kan bolo di nyogoma antene ke foi kan jamana don ka se ka famille nyuma soro ko bi se ka tanye chugomina. Donc Keita ben kuma la dongo da ba nyana ko Keita ka kuma tla me munu bena ko Keita ika boyira wuro Keita ibake ko bi pen atene ya Keita ka kuma usigina ka ko depuis 2012 communication te jamana mbolo mais ne bita depuis Alpha Tlé communication te jamana mbolo. Donc il faut que au kanyene il faut qu'à kadlan, il faut que baragadon ka kala communication be ke chogomina. Ndiye ne ka sebelite gouvernement rede ni sebe. Donc ube ka ku kala technique la. Ubse ka communication ke chogomina. Keta ni kele ke ka fu ben na keta kelintoi. Mais gouvernement manino ube ka mo formal. Menita beyo Albi a toba de kofe. Ne benan kantine. Albi a tobi kofe. Mais, pour dire qu'Alhamdoulilah, Keita te ka kuma kunfe. Alhamdoulilah, Keita ka kuma belame. Alhamdoulilah, Keita mana pepe fo. Na sorobela wobetaye a sebeni fleani.
Clair et net, voilà ça ici. Et c'est très bien. Abraham Bengali a déclaré qu'il est plus que nécessaire d'initier les agents de l'administration aux techniques de communication institutionnelle, surtout au regard du contexte de crise multiforme que traverse le pays depuis 2012. Qu'est-ce que tu as dit? Il y a foka. Alhamdoulilah. Mais, au lieu de recommander, Bichou n'a pas flana. Une délégation ivoirienne, une délégation ivoirienne conduite par Téné Ouattara et le chef d'état-major de l'armée s'est rendu à Lomé pour discuter avec le Mali en vue de la libération des 49 soldats. Cependant, la négociation a échoué car le Mali a exigé des excuses publiques que la partie adverse a platement refusées. Les Ivoiriens ont menacé de couper la fourniture d'électricité et d'avoir recours à d'autres mesures coercitives si le Mali n'obtempérait pas avant le 7 août 2022. Aya Djenze, je vous en prie. Aya Djenze. Nikmakan, peut-être tien bala, peut-être tien tala. Nikmakan, namata, amata doni parce que ni négociation B. Premier round de négociation au Korote, Kokuma Bana. Mais, ni tien ba kumana, ko Alassane Ouattara Mali menacé. Ko Alassane Ouattara ko, ni Assimi Danba yerela. Ni Mali Danba yerela. Mali kana sorasi Nunumbla avant le 7 août 1960 et avant le 7 août 2022, pardon. Mais Moune Nananeni a partagé, Manina a fait, a partagé, a blagadi. Moune Nananeni, Kaboshun Nakanani Kumake, Nsigni de tout la fin de Konema, Kuma Djougou do Be Keita. Et tout le monde a depuis ce moment, mais si il me fait un de l'unietala, mais quand il y a une famille, il faut que un téléphone, il n'y a pas de réseau comme moi, qui est nous béka kumake. Ah, d'accord, non. Aya Djenze, aya partagé. Mes messages qui assimiment, mais qui assimiment. Meka Sadio Wele, Meka Shogel Wele, Meka Malik Diaw Wele. Ntadon, ni tien ba kumana. Parce que à Twitter, à Kela amena. Ni Ivoirien m'a fait fort, parce qu'en général, ni galon tigala ka da autorité automatiquement ou bien réagir. Qu'il faut attention, réseau ka comment doit ka fort réseau ka. Messager doit ka circuler réseau ka. En réalité, c'est un faux message. Mais depuis ni blala phobie, peut-être un filanta dans les. Mais depuis fait blala faux 600. Moro be ka commenter don il a faut moro douter là comme nere douter là la donner. Merci Camara, merci beaucoup. Donc je me posais la question, est-ce que tien ne ba kumala wa? Ni tien ba kumala? Ah, Assimi. Mo vraiment ni kumake rode. Alassane Ouattara dingue. Na mo be fili ka foko a dogoni te. Parce que anye recherche que teni vraiment ka amena. Chris ya piyan deme. Ndoromso Kamaramso, Maï, ni Oba Weloko la guêpe. Anye recherche ke. A recherche betera yira. Ni etene vraiment ka wolo sebe ni fon la dje kaka ko la dje.
ah k'a fɔ yɔrɔ min na k'a bɛ taa kɛ Alassane den a ka gɛlɛn mais probabilité k'a fɔ k'a bɛ taa kɛ Alassane dɔgɔnin sa furu la a ka gɛlɛn mais probabilité a den o de ka sun tiɲɛ na n'a dɔgɔnin ye mais a mana kɛ fɛn fɛn o t'a ɲɛsira la o ye Alassane ni Ala ye o ye Alassane ni a den ou bien a dɔgɔnin kungo ye Tene Brahima o de bɛ Ivoirien ka sɔrɔsiw kunna o ni chef d'état-major olu de wulila ka taa Togo u taara Mali ka délégation sɔrɔ yen kuma nana kɛ mais kuma daminɛla cogo jumɛn fo kana se ko Mali k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka yafa deli kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o kuma ma fɔ donc o de y'a to n'i bɛ kuma ta réseau kan i b'a kɛ hakilimaya la quoi kana girin k'i da kan i n'a fɔ tiɲɛ de don aw taara négociation la négociation daminɛla cogo di mun ni mun de kɛla an ɲɛ bɛ ni message in na message ko Mali y'a ɲini Côte d'Ivoire fɛ a ye fɛn min kɛ fɛn kɛta tɛ ko dɔ de tun b'aw kɔnɔ o de y'a to Mali ko avion kelen min tun fan de don kɛlɛkɛminɛn na kɛlɛkɛminɛn min jiginna Mali dugukolo kan Mali ko k'a t'o di a bɛ fɔ o de ma ko butin de guerre o tɛ segin mɔgɔ si t'o segin an ka polisiw yɛrɛ ta hali polisi mana zo minɛ circulation na ka marifa y'i bolo illégalement papier t'e bolo papier m'a yira e kan ka marifa a mana minɛ yɔrɔ min na a bɛ confisquer a tɛ di donc kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn tun bɛ nin avion kelen kɔnɔ a bɛɛ confisqué la ça devient la propriété de l'état malien de l'armée malienne kuma kɔni t'o yɔrɔ la a fɔla k'an ka ɲɛmɔgɔw minnu taara négociation la Togo k'u y'a ɲini Côte d'Ivoire fɛ ko Côte d'Ivoire ka yafa deli kɛ parce que a donna Mali gasi la ko Alassane Ouattara ko merci avec réserve qu'Alassane Ouattara ko k'a tɛ yafa deli kɛ ko ni Mali ko k'a tɛ ninnu bila ko yanni kalo kɔrɔ tile 7 o mun bɛ bɛn Côte d'Ivoire ka fête indépendance ma ko non seulement courant bɛ tigɛ Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire bɛ courant di Mali bɛ courant san Côte d'Ivoire bolo k'u b'a tigɛ u bɛ courant dili dabila Mali ma u bɛ courant tigɛ o kɔfɛ k'u bɛna décision wɛrɛ ta mais an ɲɛ b'a la fɛn wɛrɛ bɛ yen tuguni mɔgɔw tɛ ka mun fɔ n b'a fɛ o kuma a ka don Asimi tulo la mɔgɔ ka kuma fɔ tɛ dɛ ne yɛrɛ dɔgɔnin dɔ nani sigi bi n ka so kɔnɔ ka kuma fɔ n ye a ko grand frère ko n tɛ ka mun faamuya n ko mun de don a ko mais a ma fɔ ko sanction wulila n ko sanction wulila quoi mais ko Côte d'Ivoire frontière ma dayɛlɛ n ko mun ko Côte d'Ivoire frontière ma dayɛlɛ k'u ko fo janvier k'u ko élection kɔfɛ ni président kura sigila tuma min na ko Côte d'Ivoire frontière bɛ dayɛlɛ Côte d'Ivoire ni Mali marchandise bɛ tɛmɛ dɛ u bɛ wari sara wa u tɛ wari sara wa n ma ɲininkali k'o la n y'a ɲininka n ko n'o de don n ko e bɛ taa cogo di a ko non ko Mali camion tɛ don Côte d'Ivoire dɛ kariw ko don ko kariw tɛ don Côte d'Ivoire dɛ n ko cogo di ko kariw bɛ mɔgɔ ta ka jigin n'u ye frontière la u bɛ moto taxi ta ka frontière tigɛ n'u ye moto taxi ta ka frontière tigɛ u bɛ taa kari wɛrɛ de ta sisan ka taa Abidjan ne ko mais sanction Alassane yɛrɛ m'a fɔ ko ka san ko grand frère ko n taala ka segin ka na n bɛna taa tuguni n ko non n ko man da i ka kuma na n ko weleli kɛ o tun ye kunna sini ye a ye weleli kɛ bi a nana sigi a ko grand frère n ye weleli kɛ a ko ne ni Ala cɛ ko n bɛ tiɲɛ de fɔli ɲɛna nin ko frontière ma dayɛlɛ n ko frontière ma dayɛlɛ ko frontière ma dayɛlɛ Côte d'Ivoire Mali frontière ma dayɛlɛ frontière ma dayɛlɛ ko frontière ma dayɛlɛ alors ni frontière ma dayɛlɛ an ka autorité olu ka jateminɛ mun de sisan mun de bɛ Ouattara kɔnɔ n'a ban bɛ ka frontière dayɛlɛ Mali sɔrɔsiw a ye wuli merci beaucoup Amadou tu confirmes d'accord merci Mali sɔrɔsiw a ye wuli k'a jɔ n ye nin fɔ ye dɛ n y'aw sara o la n ko aw bɛ ka tulonkɛ kɛ Ouattara la n ko bilayi a tɛ Ouattara dɔn
Mon nene sigila ka Ouattara ko kuma fo aouye 5 minutes. O billah avec Ouattara mneni bolo mi ata menenai. Mon ami, arrête de tes histoires de coronavirus là, s'il te plaît. Tu nous dégages avec ça. Coronavirus, depuis coronavirus. Depuis qu'un coronavirus. Entre la Côte d'Ivoire et le Burkina, la frontière n'est pas ouverte. Entre la Côte d'Ivoire et le Sénégal, la frontière n'est pas ouverte. Tu peux me dire qu'il n'y a pas de coronavirus. Tu veux me dire que la Côte d'Ivoire Sénégal c'est fermé. Côte d'Ivoire Burkina c'est fermé. Tu crois que tu parles à qui là? Ou bien tu crois que celui qui est en face de toi là c'est qui? Tu crois que je suis pas... Pourquoi les autres, dans les autres pays? Tu peux me donner la preuve qu'au Sénégal, je dis Côte d'Ivoire, Sénégal, pardon, Côte d'Ivoire, Guinée, les autres pays là. Les autres pays et les autres pays qui sont frontaliers, le Ghana, le Libéria. Tu vas me faire croire que tout ça c'est toujours fermé? Tu vas me faire croire ça? Donc, il y a, vous savez, on n'a qu'à se respecter sur les réseaux. Air Côte d'Ivoire là, est-ce que Air Côte d'Ivoire ne vient pas au Mali? Je vais vous poser une seule question. Avion là, ça ne vient pas au Mali? Air Côte d'Ivoire ne vient pas au Mali? Pourquoi on n'interdit pas à Air Côte d'Ivoire de venir au Mali parce qu'il y a coronavirus? Vous aussi, relevez le niveau du défi, du débat, s'il vous plaît. Relevons le niveau du débat. On va fermer les frontières, mais pourtant les avions. Et les avions. Pourquoi on ne ferme pas l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny à cause du coronavirus? Pourquoi on ne ferme pas l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny? Abou Keïta, tu crois qu'il y a quelqu'un actuellement, avec tout le respect que je te dois, mon jeune frère, parce que tu es une référence pour moi sur les réseaux, tu crois vraiment, petit frère, que quelqu'un peut me paniquer ici? Tu crois vraiment? Tu crois vraiment? Tu crois vraiment? Alors donc, je le dis, j'insiste, la question c'est de savoir pourquoi c'est fermé. On a levé les sanctions, on a levé l'embargo. Que veut Ouattara? Ça c'est une autre question. Maintenant, si c'est une question de coronavirus, fermer l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny, c'est pas mieux? Si on ferme l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny, ça peut résoudre tous les problèmes de coronavirus, non? Je crois que c'est aussi simple que ça. Mais est-ce que l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny n'est pas en fonction? Alors donc, ce document, comme je le dis, je prends ce document-là, mais dans le document, Maladie, Nicolas Normand, ou de Asebe. A Tienro, ala de pardon. Donc, Amekuma Kantoto Doni. Togo président, Togo ma déclaration que, mais Mouna, ne sais qu'à Fongo, avec comme Tcheka Kuma, Tien Doni Bissola. Parce que ni négociation beke. Na yon son au fra. Il y a une déclaration commune que vous faites. Il y a un communiqué commun qu'on fait. Mais nous tara Togo, Ivoirien ni Malien tara ou yon yeke ou Sigina, déclaration maquet, communiqué makala, déclaration makala. Donc obaïra, au bembalia dobe. Ma fongo tcheka kuma tien, mais metamassere do de ira aula. Négociation là, nautara négociation là, fin flabeke, communiqué commun, déclaration commune, benga dobe, mais non maquet, au corps de ko benga dote, ama benfenoka, au corps de ko doye feno nini, tokelim banoma, mais Ouattara de Coco, Nations Unies, quoi, ils verront la situation clarifiée. Donc, Ouattara beau de position qu'on a. Nations Unies, quoi, on sait qu'on clarifié, parce que aurait donné kamie Mali kono, ou est bengani kandi, ou donné kamie Mali kono, ou te ou donkanye, ou koka ou donné ministre togoy. On dit un document beladje, contre fouille d'engelete ou ni ministre matché. Tiens de le Ivoiron Yang 2019 là.
ko u b'a fɛ ka comme NSE National Support Element k'u b'a fɛ ko ka a ɲini nation ko k'a to Ivoiriens fɛnɛ ka se ka don o système kɔnɔ. Nations Unies ko k'an sɔnna ko mais depuis o don fo kana bila bi la bɛnkan bɛ an ni Nations Unies cɛ par rapport à la NSE k'a ma deli ka activer tile kelen. C'est-à-dire, on m'a dit que Baraka Konala. Mais cependant, Ivoiriens tu mets dans Mali kono. Ou tu mets dans Nisra Oredi. Ou tu mets dans Dalua Oredi. Obseka aka force spéciale la do Jamana do kono. Ou force spéciale ou ka passeport kono la moune be menuisier de ba kono. Maçon de ba kono. Peintre de ba kono. Mécanicien de Bakono, couturier de Bakono, vendeuse de Bakono. C'est-à-dire, fonction mounou, n'a que natisika moro nyejurla, mais de véritables spécialistes des arts martiaux et du maniement des armes. Au donna moro ka jamana kono, ni galoe. Passeport mounou ba obolo tien tout kono. Aye fonction munu fo tiento la minga juguna beni mo reta kuma fo dongo do oyi avion kelen ka fa dep keleke minana ka avion kelen mine ka fa dep keleke minana et menuisier obina do jamana kono ni avion kelen fani keleke minana maçon obina do jamana wore kono ni avion kelen fani keleke minana et peintre mécanicien vendeuse Olu mogo binani ani konondo olu de durani avion kele fani keleke binana hotola munde tubu kono doni Mali koko Côte d'Ivoire ka yafadelike ka donko filiyu soro Nations Unies yero yo de fo ko olu dado yorote na ko c'est une question bilatérale ko ka ben korote komi nalomaya ke ka son fembe made ben korode em donane gasila a donc donan gasila yafa deri te foi tien a signon teri tien yere la fili en soro ni yoroni la yafa deli bala kuma bana abe dans sodala mais Alassane beka munyina ba soro ngo watara beka munyini aba soro neni kuma kan e tien akoka bena courant tige an sigini meka courant tige kono à Koko d'ici le 7 août, kabina fin wareke, en signi me ko fenen kono. Mais kuma kelembe mission ko fo awe. Chris ya piye kuma do fo, niya kuma taka dani singoro. Avec un deuxième élément de preuve. Nye preuve folom dama ngo. Na folo ko négociation beke. Ni nyonyo folo kela. Na ubina fara, ou be communiquer commun ou une déclaration commune avoke kaira ko abe sira kelinga bengambe mais toujours abina négocier albi watara tu me moun nofe parce que mo willa ka galon tike fambe ko Mali de Togo wele ko Togo kana do Mali ni Côte d'Ivoire ko Togo ka ke facilitateur o familiali c'est-à-dire o familiala kata kunjugu kan watara fene yi toro job ka déclaration kan au lieu d'akato a hakili ba son attention job yi kuma mvoye ska ya famia kanye job signa ka kuma kan dongo o makere o ye muneke o yu toro job ka kuma ka watara re fene yi toro ka donc aita Togo delita la de Mali de Togo blako ka en deli donc Mali de bina yafa delike mais on te yafa delike Wodi watara ka jatibine aw ni alache sambi shegi anifla chokoroba niyo jogoy ika sorasu minena ka do jamana kono papier tout bolo ka do jamana kono ni galoin ka do jamana kono ni passeport langolé oma bande kabantuni ka avion kelen ko fa de keleke minena ka donoy e chokoroba sambi shegi anifla e mahakili so i minena ko do dila segi ko ika jafa delike Allez ni Emmanuel Macron ou Bolo be nyogom bolo
Emmanuel Macron ko maintenez la pression. Nyemen fo dongo do pour que transition ka donc messina. Maintenez la pression. Macron tala président Langolo Denifei Oumarou Mbalo. Ou fenen bola kamolo bala kan fo awma. Macron aye Macky Sall wele Union africaine président kamolo bala kando otlo kono. Atara Guinée-Bissau aye molo bala kando olu fene ka président tlo kono. Alassane Ouattara fene ba ka chidon blakata abe kuma langolo do tlo kono. Ote yafa delike ni malima yafa delike. Donc mune be ni chokoroba kono. Chris yapi ko Ivoirien Sorasu ko uye message chi Ouattara ma. Ni aye Ouattara tara Togo amata Togo tene atara Togo siranya de la. Chris yapi o de bolana kibaruye. Ivoirien Sorasu ko Ouattara ma d'ici le 7 août. Au lieu kangaram dai. Allez faire kangare kele ou menacer kele ne ken Mali là. Ou quoi ma? D'ici le 7 août, ni nous mabla ko indépendance était organisée Côte d'Ivoire. Ivoirien sera sur le fond. Le 7 août. D'ici le 7 août, ni sera sur nous mabla ko indépendance était Côte d'Ivoire. Alassane Fenenko, ni kumakan et tien. D'ici le 7 août, ni sorasi nous ma bla Mali binaï. Donc si ça avec comme Alassane Yaka soraso kumakan de la main. Alassane Yaka soraso kumakan de la main. Au lieu de chim foy, ko yani kalo croate le wolon blanc no bebe Côte d'Ivoire ka indépendance doma. Koni sorasi binani konondo mu minena, nous ma bla. Ko fête d'indépendance que Côte d'Ivoire sera sous kumakan doyi. Ouattara feneni nangwa meni kumakan la me ode atongo nanye ntaka dakris yapika kuma kerefe. Abeke na fo chinye doni meni kumakan akoy. Anna mandala amantlo madaka ala jeni hakilima yaye. Parce que ni kumakan feneni ko Ouattara ko yani kalokrat le wolon vla ne nunu mabla. Ko be courant tige. Côte d'Ivoire, Mali be kuram sans Côte d'Ivoire bolo ubo tige. Mali be kuram sans Côte d'Ivoire bolo ubo tige. Ka ambla dibila. Ota baniye de kubitla ka kowore ke minga jugunoi. Neni kuma kan e tien, mais kuma toujours réserve kan. Mais Nanzaro Bafo, un homme prévenu vaut mieux que deux. La dirikan o de nyonte. Bambano Bafo, Koni nyene mini yimine, ibe green ki sigi, ou bien ki sonsori, sinon ibe be. Anyebe feno na tolala, ante Ouattara kon latado, anta miriatado, mais antna sigi, kato oko kana chu anka, anfenembe wuli ka kuma, ka anga autorité ou la lonia la, aya tulo mada, chieba kuma la wantado, job bado, Shogel Bado, Sadio Bado, Maliki Diaw Bado, Assimi Yere Bado, Ani Ministrito, Achimayoro Ontodo. Mais Fengele Kolimbe, Ushite Ouattara donc at meneka. Ali Mali SE te Ouattara donc at meneke itaka. Bilay Mali sécurité d'État. Ati Alassane Dramane Ouattara donc at meneke itaka. On de yake ayemouya on de yakai. Jogo mbala. Sona kaketa. Mogo folom willa. Ka Ivoire o la lonia la. Ni chokoroba bina la gosini ni la malol la se Côte d'Ivoire ma. Ota beide. CEDEAO kon la. Il sera l'homme qui va déstabiliser les pays. Je l'ai dit en 2013-2014. Mais quand je foyer ni fo de 2013 à 2014 ni kuma fo. Précisément en 2014. Ngo Alassane Ouattara, il va déstabiliser
la CEDEAO, avec Côte d'Ivoire, avec Konchoulou ni la malheur la Côte d'Ivoire. En 2014, je l'ai dit, ça fait 8 ans, je l'ai dit. Depuis 2014. Au Kmala ni soro giom tun tega be nyogon bolo. Ngo soro ni ma bo chokoroban ko ngabi la malheur. Na yi je na mi do kasola. Ibi bolu kata exil la. Adon soro madala kalib se kata exil la. Mais adon ala tunya yirana. Kamena exil ke. Nya foye. Atumadala. Omo ka don. O don nye bedje fene wele ngo bedje ni tugula watara ko ngo billahi u fo shubi danga. Nyo fene fo bedje ma. Bedje tu me munu salola ngo ni tara watara ko. Wallahi. Ibe ni misala. Ngo me Niko fene ni kibe boako iche siride ini segen ini la maluali ini la gosili ini tokochien ini neni ibi signo mune ma fo bedjema PDC moro yene wele kane fo PDC moro yen wele kan fo ni soro kumana. Je vous parle de 2014, ça fait 8 ans. En ce moment, en 2014, je connais ce monsieur Ouattara, je connais ses intentions. Moi, Ouattara, Ouattara est assidide au Ekele, Ouattara est ninjou yoifla, Ouattara fle, abe fait mara a kono, Ouattara ka djugo al ni fraune, Ouattara be fait mara kono. An ni san kime de tant que nabe nina, aba foka ba ta jurusara. Ta jurusara o de in chokoroban tagabolo ta jurusara o de chokoroban tasirai ni fila ka do gasi la chien kele aya yere bolo ala sugu dodi ata tula tant que na le mata jurusara buila mune bani soroche o dron de ta jurusara kele ne bani asimiche o de ato ay chifo makisale ay chifo Umaru Mbaloui ay chifo Mohamed Bazoumi. On fait quoi nga président ma iche sirika wuli kijo ni chokoroba tise ka foi dengini kila tant que ni tegabi ka jamana dombolo tegabi alabolo Ouattara tise ka foi dengili ke malla. Ore kama ma nyini asimi fe nya fongo mina ndamara fenola no moroba kumala le flanina ka cheya état d'urgence. État d'urgence est fin du mois. Anafa est mouné. Abe jamana la kisi mouné ma. Mina nga recherche que état d'urgence kan. Ka directeur spécialiste ka nyine asimi fe. Nanga boda bala, nanga kuna wolo bala asimi état d'urgence décrété. CEDEAO be nanga fe la asimi ifrati. Ifrati de anya fiye. Mais ni kuma tien do wa tien te wa ala de bado mais on fene be kuma ka yira malion la ko anye kuma do me a tien mayoro oye ala tai ama yira malion la anye fin do me ama yira transition la anye fin do me o ski au fene ya mewa au ba kalama wa on tsika o de atombola sinon musique antla la directive for la musique mais ameni ke muni kama jamana faso kanu fui kana bara anna ka ala masa rahman tabwala Maléon anyan chesiri aute chogorban don keita badon billahi keita be chogorban don anyan chesiri femena le kofenta don ala kele ne badon mais anyan chesiri ni Côte d'Ivoire be se re kaka fembe tige ka bo jamana na avec FMBA ni Mali bise kaka fembe tike ka Côte d'Ivoire la safrole avec FMBA fengele me kan senge porcote tout le côté au be fouli am se kanga kori ka transformer ka ke tulu ka transformer ka ke safne ka transformer ka ke bagan dumini ka bagan soro prix nord. On peut transformer notre coton en huile de coton,
aliments de bétail et savon. On peut tout faire avec les graines de coton. On sait que Dunga fa fait sabati. Jamana n'kono au fils du Niger est là. Fengele mina enseigne doni peut-être oye énergie oye courant codé. Mais yano tche ni Mali ko bika sona. Wallahi ala inséré. Nanga autorité ko ku sona. Koube courant kuba a réduit. Nous koko ka mogo nyini ou mago be mogo la. Moumse kana panneau solaire ka installé Mali kono. En un temps record. Wallahi billahi talahi sini sogoma ma tigita ka yira show ka donner shogel ka bureau kono be asimi ka bureau kono. Sini be nous koku mago ba ou mago nous koku ka courant ko allo inquiété dengri tenila. Mogo be partenaire B ni munu be contacter la ni munu be kuma nous be se kana ka panneau sigi Mali kono ya ka bampeo. La moitié du Mali, ou ba be servi Bamako, ou bise ka Bamako ka couverture ka beke panneau solaire, abise ka ke. Morbe. Ou Morbe, ils sont prêts. Des partenaires sûrs qui sont prêts à venir investir au Mali. Ils sont prêts à aider le Mali. À aménager l'office du Niger. Ou benaka office du Niger ka aménager. Ka dlanga nye, ka di Malio maka Sénégal la ka dunga face mati billahi ou Morbe. Comme Keita. Quand est-ce qu'on va venir? Je dis, attendez. Il faut faire un peu réseau qui tient de dos. Mais même qu'il est fort. Quand il y a Mali, le Mali n'est à la merci de personne. Bila il n'a simi son abi. Ame fin chamake. N'eta te kuma droit yokoi. Allah ou noigné. J'ai des contacts. J'ai des partenaires. J'ai des hommes d'affaires prêts à investir des milliards dans ce pays. Donc, Côte d'Ivoire, ça ne m'inquiète même pas. Kouranko, ça ne me dit absolument rien. Tout ce qu'il faut, c'est une volonté politique. Une décision politique. Assimi décide aujourd'hui, billahi lezi. Si nous sommes au camion, au panneau déchargé, Mali connaît. Assimi donne le feu vert aujourd'hui, billahi, avant la fin de ce mois. Du mois d'août, pardon. Ou commencer à faire un Mali connaît. Donc, le Mali n'est à la merci de personne. Il faut de la volonté politique. Amako dengelete Macron makana. Ambe kuma ka yira anga nyemogo la anyo kuma doye. Anyo kuma do me. Amala se outlook. Ka da outlook. Mali on fait global. Je le répète, j'ai des partenaires disponibles à financer des milliards au Mali. Il suffit tout simplement d'une volonté politique. ala ken be ka femba de ken Mali mais albi anga nyamoro nyetala. Ils sont prêts à investir dans ce pays. Pays qu'on dit personne ne veut investir. Mais moi, je peux amener des gens. Billahi, je suis petit. Mais moi, je suis une source de garantie pour ces personnes-là. On peut aider ce pays. Et le pays l'a besoin. On n'a pas besoin que la Côte d'Ivoire nous fasse du chantage. Mais à Messi, quand on va le regarder ce dont il est capable. Comme Dougout Lala, c'était mon message rapide. Restez connectés, partagez, partagez, partagez. À la